Ambi ala tanu ala bi yoro mina ye langolon te Diallo mi lame bi ɲininka la Diawara ne yala mɔgɔ man ka mɔgɔ sugu jumɛn de bila I mago ni ci la Luqmanil Hakim Allah Taala ka hinɛ ala ale bɛ a fɔ an ɲɛna k'an ladi k'i k'i jija I ka sɛbɛnanci kana kodɔnbali ci sɛbɛnanci n'a b'i bolo dɔrɔn I bi mɔgɔ min ci I jija I k'a kɛ kodɔnna ye k'i kana kodɔnbali ci awɔ parce que n'i ye kodɔnna ci ni fɛn bɔra a kɔnɔ min man kan tɛ ka fɔ e ye o de b'o dɔn a b'a lase I ma lase cogo ɲuman na nka n'i ye kodɔnbali ci ni fɛn bɔra a kɔnɔ min man ɲi a bɛna a lase I ma a lase cogoya la fɛn min bɛna o kɔfɛ o ka jugu o de ye fitina ye o de kama ko n'i bi ciden ci a kɛ kodɔnna ye kana kodɔnbali ci a k'an bɛn diɲɛ waati